balima anya kuma très urgent et kabako malien a bi vidéo révélation babi bié mardi 23 novembre 2026 malien yara wala porte-parole nous wala ko Siriki Kouyaté bela jele bendo Siriki ka mobili attaquer mun kera fam bora ka foko terror de do uma oya marfa ci Siriki Kouyaté mena a film ni fo onyana malien a terror tede Mali service de renseignement mo de marfa ci Siriki Kouyaté ka mobile la malien be ka kun avec preuve mais al to foli be ke bi vidéo la yo de fanango a to nga doni hele quoi malien niga kulushi faralendo kana foko mo ka kulushi faralendo de sino ifana tabi alaka aklinyuma dambema nyo de fana segu tungara bena révélation mi kebi mena to foli ke bubu mabel jawara i préparer i to be koina malien mune kara anye mu sebene amana kala folo malien bela jere nga kuma ina me folo bi video ngo de fana ngo to foli bala et puis mettre défi lancer Boubou Mabel Mabi. Malia Moundekera. Le porte-parole de Yerewolo, du mouvement Yerewolo, debout sur le rempart. Siriki Kouyaté a été attaqué par les hommes armés. Dans la soirée du 24 novembre 2022 aux environs de 22h. Siriki Kouyaté, porte-parole de Yerewolo, a été la cible d'un groupe d'individus armés non identifiés à la sortie d'une émission de la radio Dambé. Malien, a Ougati, Manganchama, Yerewolo, Siriki Kouyaté, Ani, Asimi, un peu comme la transition de même, mais comme nous maïs, Siriki Kouyaté a commencé à Chama fort. Ougati, quel est, où est ben les cerveaux volés, ben cloben dans les clobela. Ou ye ben wole ko ka ministre gen ko kuma ko ka bla muribo ko ne ben wole ka baga ko nu ma bla ku be ko yana masikini mu est une coïncidence mena vidéo spéciale ko fana la o fana ye 6 heures de tukuni malien ani nunu ye kele ke ministre gen ko la asimi ma ministre gen on da gen mais o fana mono fana vidéo ke kara no perigu fana ye tukuni o do ko so ba fana anga jamana histoire te gele ne be ka kuma fefe fo malien wallahi billahi tallahi ngalon kelen tala nyen kale couranela mega kuma mun fo invention tede Siriki Kouyaté boto aka émission ke horola marfa tira ka mobile la ne segu tungara bora ka vidéo ke ngo fo atigi ka nyini jonde marfa ci Siriki Kouyaté ka fena Boubou Mabel Jawara nana nema ko no ko tientala ko marfa ma ci Siriki Kouyaté klobena de Boubou Mabel Jawara nana nema ko tero shi ko ni kuma mbeka foko tiete ko Yerewolo mogo nunu be mise en scène de la Boubou de ne segu tungara wole ka fonena awa témoin ben nafana Boubou ga boka boda courane kan ne betla kan kale courane la ne Boubou ye kuma sama témoin be bo ali bamago ere khonana ka kuma ne be guerre la sande si ça mune kera Boubou Mabel de ne wole ko marfa machi ne a don chogo mina ngo SE mogo de be ko en kofe o kofe SE mogo ye ne wuli malaya kuma ina mede war dira Boubou mako ka di video manuma wala sa o ka boka Yerewolo moko buruja ka Siriki Kouyaté ko buruja ka foko ngaloni dum an bora marfa de ne belle cerveau wuli Boubou Mabel ne wuli o ka soro ne video ke Boubou Mabel konema ko non ko ne ka video ke ka foko tienta la ngo Boubou o kuma de ba donna ne ka ngamu ko non kale ni nyamoko kuma no ngo jon kono ko tientala ko ne kada o wakati ambebe mouvement kelena Boubou ko no ko wallahi ko kale ba fona kale te galonte kene ko tiente ko ina nengo Boubou ngedale mal ngawo ne ko meni ga son Boubou ga kumai nengo ya ne ka video ke ado ku mena ne bla filla ko ne ka video fe ka ko tientala bon ambere be transition kele ngoro ne fona wula ne Siriki Kouyaté wuli je m'excuse ne Yerewolo mogo wuli ben le cerveau wuli ne ben ni a fo ben ngena ben me kasola ngo ben ngo Boubou Mabel Jawara ne wuli ka fonna kaka ko nti tiende ben nya bulu ka daladi kale ya famia ngo ben est-ce que tiere la marfa tira Siriki Kouyaté la aka mobula ben ya kisef o chiene fo ya filmer ready a filmer le fana a fle na nga filmer le bo nya ou ya filmer
ne y'a kuma fɔ dɔrɔn u y'a filmer a filmelen fana filɛ nin ye u y'a filmer ka a bila réseau kan ne ko parce que n ko siga a filmelen filɛ nin ye voilà a filmelen filɛ nin ye kisɛ de nɔ filɛ tantɔ a ka mobili la ka mobili ka kisɛ ci a la bon Bubu Mabel Jawara ye wari di videoman dɔ ma ko ka bɔ ka Sidiki Dia ay Bubu ma ye wari di mɔgɔ ma a tigi bɛ Bamakɔ i bɛ Bamakɔ ni kuranɛ cɛ ye wari di mɔgɔ ma Bubu Mabel kelen ye wari di mɔgɔ ma a nana k'a bɛna ne kunkolo salo sɔrɔ ne ma sɔn Maliyɛnw ne ni ninnu ka bɛnbaliya bɛ sɔrɔ ninnu bɛ vagabond bon est-ce que ninnu ma jugu ni tero ye jamana mɔgɔ min bilalen bɛ ko ka jamanadenw kɔlɔsi o de bɛ ka taa marifa ta k'i kɛ i yɛrɛ kɛ bandi ye ka taa ka cɛ yɛrɛ ka jamanadenw la a wagatinin kɔnɔna na Sidiki Kuyate kun bɛ ka kuma minnu fɔ ko minnu man ɲi transition kɔnɔ parce que Assimi Goïta ka fanga la n'i ye kuma fɔ ko u bɛ ka kɛ k'a man ɲi dɔrɔn u tɛ sɔn ladilikan ma u tɛ sɔn fana k'a fɔ k'u ka nin bɛ ka kɛ ko nin man ɲi u tɛ fɛ u ka fɔ ɲɛna olu bolo n'olu ye ko kɛ bɛɛ ka sɔn o ma o de ka ɲi bon mɔgɔ halala i tɛ sɔn o ma maa ye danbetigi den i tɛ sɔn o ma i m'a o ni mɔgɔlankolon de bɛ ɲɔgɔn bolo sa escroc donc Sidiki Kuyate kun bɛ ka bɔ k'u critiquer de ko nin bɛ ka kɛ transition kɔnɔ ko nin man ɲi Sidiki Kuyate bɔra ka émission na dɔrɔn 22h k'a bɛna sɔrɔ u ye marifa ci a la est-ce que mɔgɔ ye ne segu a ye kuma in lamɛn dɛ Maliyɛnw ne kun tɛ fɛ ka kuma mais aw bɛ ka ne bila kuma la sisan dɛ a to n ka dɔɔni yɛlɛ fɔlɔ est-ce que mɔgɔw u ye ne segu Tunkara wuli a mɔgɔ dɔw a bɛɛ tɛ dɛ u ka mɔgɔw ye ne wuli u ye Sidiki kɔrɔfɔ ne ye ko Sidiki ye mɔgɔlankolon de Sidiki b'olu contrôle la ko Sidiki b'olu contrôle la ko et puis ko marifa ma ci Sidiki la u ye wari proposer ne ko ne ka bɔ ka video kɛ k'a fɔ ko tiɲɛ t'a la ne ma sɔn a y'a minɛ a ka koko ne ma bo kɛ i boli kun est-ce que mɔgɔ de marifa ci Sidiki Kuyate la Sidiki Kuyate tulo bɛ na yɛrɛwolo mɔgɔw tulo bɛ na awa ne a kɛra cogo cogo ne y'a ɲɛfɔ yɛrɛwolo mɔgɔ la ne ma si dugu la ni ne ni bɛ jɛ la ne tɛ ndu ne y'a fɔ bɛn ɲɛna n ko est-ce que mɔgɔ de marifa ci Sidiki la bɛn bɛ kaso la ne bɛ yan bɛn ko wayi k'ale b'a kalama a bɛn ala cɛ Maliyɛnw bɛn bilabaliya bɛn de sɛgɛrɛ caman kalama bɛn bilabaliya ka ca a ko ka ca quoi ninnu ye nin de kɛ ninnu de ye marifa ci Sidiki la Sidiki ba ka saya ko fana an ka da don o la u ye Sidiki minɛli min kɛ o jigilatigɛ de musokɔrɔba faga Maliyɛnw Bubu Mabel Jawara mɔgɔ bɛ minɛ mɔgɔ ninnu bolo activiste kunda u bɛ Bubu Mabel de bila ka bɔ ka ko yɛlɛma kunjugu kan u bolo ko Maliyɛnw ye bêtiw de Maliyɛn caman b'a dɔn Maliyɛnw tigɛlen bɛ Bubu la u ye nin de kɛ Sidiki Kuyate la yɛrɛwolo Sidiki Kuyate tero ma marifa ci a la dɛ Mali service de renseignement de marifa ci a la mɔgɔ caman bɛ sa la a bɛ mɔgɔ caman sa to hali sɔrɔsi caman bɛ sa n tɛ fɛ ka n da don o niveau ninnu na an k'an pan o yɔrɔ kunna quoi wallahi billahi n bɛ ka kuma kelen fɔ an na yɔrɔ dɔ bɛ ne bɛ réserve la armée ka côté la quoi a bɛɛ ni ala n'a kɛra cɛ ninnu ye vagabond de minnu filɛ an kunna tan ni kuranɛ cɛ ninnu tanama ko tɛ yen ninnu ala ko dɔ bɛ an ka panw kunna sa an ka yɔrɔ dɔw to yen ala n'a ye kɛlɛ wusu n bɛ kuma dɛ n ma kuma hali bi bilahi talahi aw ne de jɛra ka ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ aw ne ye ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ne y'aw to sutura la ne ye makun quoi Bubu Mabel Jawara kelen mun b'a yira hali ni Assimi ye mɔgɔ faga Bubu b'a fɔ ko a ma kɛ Bubu tɛ hɔrɔn ye hali ni Assimi ye mɔgɔ faga hali ni ye kolankolon kɛ u bɛ Bubu ne bila o tun bɛ fɛ k'anw bila o niveau de la an ma sɔn o de ma u ye marifa ci Sidiki Kuyate la Bubu Mabel y'u sutura Bubu yɛrɛ ma kariya ka video kɛ dɛ yɛrɛwolo contrôle la dɛ ne ko Bubu ba n ko n'i ye video kɛ yɛrɛwolo contrôle la n ko ne bɛ bɔ i contrôle la Bubu sarana ne ɲa a ma bɔ a wagati la ne ma sɔn u ye ne wele ko ne ka video kɛ yɛrɛwolo contrôle ko ne ka video kɛ fɛn contrôle la c'est ne filɛ nin ye ne bɛ mɔgɔ caman kɛlɛ mais u b'a dɔn juguya tɛ ne ni yɛrɛwolo bɛ kɛlɛ yɛrɛwolo b'a dɔn ko ka di ne ye jamais transition mɔgɔ ma deli ka ne la bɔ ne ni mɔgɔ min ye catégorie kelen ye u ye bɛɛ sɔrɔ ka bɛɛ manipuler ka bila u yɛrɛ ma bila ɲɔgɔn na u ma se ka ne sɔrɔ a jeune na ne b'a fɔ ko ne ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ kɛlɛ dɛ mais e ne bɛ kan na u bɛ e wele ni transition kelen mɔgɔw de ne segu Tunkara wele ko bɛn ye terroriste de
Mali ese Modibo Kone ga mogo ne wole ko Ben Kone ga sebo Ben sera ko Ben terro di. A Ben nga janatike tenyen galon noro la mbe fe fingine ala kana no wany. We have for domi. Ne a for Ben ngena. Ben be kaso law. Kone kan sebo ube dodore la de. Awa alu yer dama ka mogo munu fle nyoko bula e nyang ni bubu mabel ni fen. Olu fana ka jaw mandui. Nunu ye monzuru deunde anga jamana kuna horon te. Hali munu fle ku deme olu yer dama fana ka jaw mandui. C'est-à-dire, où est be fara ko où est jamana détruit de quoi. Awa olde marfachi Sirigi Kouyaté la bi vidéo en basé lembo dika. Ayo préparer épisode wore fana be nali. Menana kuma ministre ko la. Ministre gena chogomina. Asimi ma ministre gen. On des ministre gen au secret de. Parce que ali Sirigi Kouyaté ka marfa mi tira Sirigi Kouyaté la. Awati a soro yere wolo mogo wole ka kangara daka ka fe yere wole ben wole ngalonto la de ben wole la yere wolo tere uye ben ne wole uye ben wole ko ka kanga ko ka ministre gen ko ka ku mabla mais mono fana ka adama épisode chini ayo préparer a ben ala na krache ube ka fen chama toko du yere ma umake u yere soro si dama kumeni nga nyoko kungulo tega kola mais mena ndado ale Boubou Mabel Kele aye Mali activiste do fana menacé. Boubou Mabel est Mali activiste do menacé parce que bora ka vidéo ke ka Sirigi Kouyaté soutenu. Mogo kuma ka Sirigi Kouyaté soutenu Boubou Mabel dona be ka dugula ku kana Sirigi soutenu. A beni alcorane che aya ke atigi be Bamako. Ni Boubou Mabel ko tiente. Aka boka fo vidéo la ko tiente. Aye war di mouma abotiki don. Boubou Mabel le war di activiste do mako ka vidéo ke Sirigi Kouyaté contre la. E aya minaka koko ni ema boke ibolugun. E aya minaka koko e balaka wulika iboli. E dungo ke ma boke me ebolugun. Sirigi Kouyaté marfa tira Sirigi Kouyaté ka mobile la domina. Boubou bora ka campagne de ka dugola. Boubou nyongona sou de kadi Assimi Goïta nunu parce que hanu ye mogo kungolo tike ni tiedo an tu sutrak an tu soutenu o ka bodo auna an ka goya wiye parce que ou ba don nu ye koko kena mai ante songu deme jamais ou ye Sirigi marfa ci Sirigi ga mobile ou kume fa angu deme depo do jigila tikera auna amason ne segu tongara bana brekete pe ani video man wero Boubou Mabel ko video man do ma kono mi kolosi ko be problème soro ko parce que ko Sirigi be ka galon tege mais o ma fo ko Assimi no du Assimi jalaki ama fo ko bali service de renseignement du an bora ka video drone de ke ka Sirigi Kouyaté ka soutenu Boubou Mabel Jawara de an wuli ko tien tola nyen kale courane la ka boa Boubou ka kale courane la naka sora ki kale ala ka ni minala na galon du ne segu to wara yen kale courane la ndega kuma mun fo ni Boubou mane wuli kane chou Sirigi contre la nyen kale korane la billahi ayake ay wardi dofana ma ay dofana wole ko menacer Boubou John de wardi ma Mali service de renseignement de wardi ma ki ga distribuer bon ima oni Boubou commencera o wate bo wasi na commencera à confiance sur Boubou nuna sari mogo munu nuko ko ka koko ke mogo hanu ye mogo kungolo teke e ka futugu ko ku kanyana o mogo de kadui mais mogo mun to ke o to lu fe wa amaso de ma ngate Sirigi ga mobile la ado uye Sirigi ga mobile photo cinema angete balkisem kera Sirigi ga mo ne Mali service de renseignement ka baldi jamana dawme impôt saraka marfa sanga dawma kakata jugu kele abo marfa kele ta ko ci jamana dewna nunu ka jugu ni terroriste ya ben nga jena tege nu yonde ke wode ke Sirigi Kouyaté la ka marfa chala Sirigi balole men ne balo ko en kera chogo ne a ne tara ka benya fo ben ngana nguyende ke ben nga bulu ka dala ka file fiedi ben ngo ko setanye kan se ka kuma kona kuma na kuba mine ne ngo bon ne ken tendu kawla ne be ka kuma fa ne sere ben na kuyi sere ben na galonte de bo Boubou Mabel yende ke Malien ala sago aw sago awambe défi la se Boubou Mabel ka aka foko ni kuma en galondi Boubou ye war di do ma ko ka video ke Sirigi contrôle marfa tira mo nga mobile la c'est pour ça m'a faina ne be Malien do ye ka Boubou la jakube dala ne dabali be ban
Au don kelen kama an bɛɛ kun bɛ ka transition kelen soutenir. O don kelen kama e wari di mɔgɔ wɛrɛ ma ko ka video kɛ o mɔgɔ dɛmɛbaga kelen contrôle bon o bɛ ni ɲagami kurikaraw de kɛ. U bɛ saliku fɛn fɛn kɛ. Hali ni mɔgɔ kunkolo tigɛ ka di bubu ma ka taga dugukɔrɔ la a bɛ taa. Hali ni mɔgɔ kunkolo tigɛ ka di bubu mabel ma ka taa dugu ka so kɔnɔ a b'a kɛ. Parce que dignité t'a la. N'u y'a kɛ dɔrɔn an tɛ sɔn. An bɛ murutu bolo di. A wagati ni kɔnɔna an kun bɛ ka pression k'u kan ko ka zon minɛ ka don kaso la. A wagati kɔnɔ an kun bɛ ka pression k'u kan ko ka MINUSMA gɛn. U kunkolo kun kalalen don. Donc u n'an kun tɛ se ka ɲɔgɔn ta. Mali kuma bɛ filɛ nin ye. Ala ka tiɲɛ ban.